hakila ye min ye o ye k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ ka sariya sunba o falen n'o ye constitution kura ye a ko a kun tɛ dɛ Maka Musa Sisoko ko ni kun tɛ ko an ka sariya sunba in a kɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ se ka falen o ye tiɲɛ ye o bɛ se ka kɛ ko nka kan ka sariya ka na ni sariya sunba kura yɛrɛ ye limanaw ko o fanga t'an na sisan sabu ko a bɛ n'a fɔ a ma t'an bolo ayiwa cakɛda yɛrɛ t'an bolo min bɛ se ka sariya sunba in k'a fɔ k'a sɛbɛn k'a bila sen kan Maka Musa Sisoko ka kuma don l'indépendant kɔnɔna la bi an bɛna walawala aw ye sisan o mana bɔ yen CNT n'o ye Conseil national de transition ye ale ye sigikafɔ daminɛ kunungo n'o y'u ka session ye a jala k'a fɔ session in kɔnɔna la ko bɛn kɛra ayiwa sariya dɔw kan sariya min n'a taara limanaw o bɛ tali kɛ k'a fɔ an ka marabolo dɔw bɛ yen ko sanfɛ kalansow bɛna jɔ yen nɔ o ye Sikaso Tombouctou ani Gao a jala k'a fɔ université minnu bɛ yen n'o ye sanfɛ kalansow ye ayiwa ko bɛna jɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a nafolo kasabi limanaw min bɛna don a da fɛ a bɛ se miliyari 200 ɲɔgɔnna ma CNT maaw y'u bolo wuli u sɔnna o ma kunungo o mana bɔ yen l'essor bɛ yan nɔ limanaw ko sankemo ni laada ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ san jamana a jala k'a fɔ san o san min ye ayiwa sankemo ye n'o ye kɔ belebeleba min bɛ san dugu kɔnɔna la limanaw ni maaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɔ in da la san o san ka taa kɔ in mɔ limanaw ka jɛgɛ minɛ a kɔnɔna la nin kɔni ye waleya dɔ de ye min na bɛ kɛ sababu ye limanaw ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sankaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jala k'a fɔ sangaden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa bɛɛ kɔni bɛ taa nin ko in na kunungo o baara de ɲɛnamayara a kɛra min ye premier ministre ale ɲɛna limanaw k'a kɛra sababu ye nin kɔmɔ min filɛ nin ye ni ayiwa o k'a ma ko sankɛmɔ a ɲinaya san 600 ani san 22 de ye yɔrɔ o tɛ bi ko ye an bɛna o fana lakali aw ye sisan denmisɛnninw ka hakɛ limanaw ko kunungo juin kalo tile 16 ayiwa o bɛnna don kɛrɛnkɛrɛnnen ma ka ɲɛsin denmisɛnninw farafinna denmisɛnninw de ko don limanaw olu ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na Mali ma to kɔ ayiwa a seli la mun bɔra o ko fana na l'essor ye dɔ fɔ o la an bɛna o fana lakali aw ye sisan min ye les échos welewele ye ale ko Bamako bɛ se ka bonya ani a bɛ se ka dilan cogo min na ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na a jala k'a fɔ baara boloda dɔ bɛ Bamako mara cɛmabɔliw bolo n'o ye collectivitéw ye maires n'a ɲɔgɔnnaw olu de bɛ a kɔnɔna la a jala k'a fɔ baara in tɔgɔ de ko Grand Bamako Grand Bamako a jala k'a fɔ yɔrɔ maires ni ayiwa dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ limanaw danayaba tɛ yen danaya bɛ se ka na cogo min na limanaw ko min ye maires bɛɛ lajɛlen Bamako maires n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen de bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka se ka baara dɔ de boloda o ko min ma ko Grand Bamako ayiwa o tago fɔlɔ yɛrɛ a première session kɛra kunungo mairie du district la a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Bamako maire ba bolo n'o ye Adama Sangare mun bɔra o ko la les échos welewele fana y'i da don la an bɛn'o lakali aw ye o mana bɔ yen an b'a kuncɛ ni info matin limanaw info matin y'a jira k'a fɔ ko kɔma taxi min bɛ Segu n'o ye usine ba in ye ayiwa a baarakɛlaw ko tare sabu u ka juru min tun bɛ yen n'a layidu kun taara u ye nafolo kasabi caman de don 600,000 o ye tago fɔlɔ yɛrɛ ye du gouvernement kun y'a jira k'a fɔ k'a bɛ di u ma nka limanaw ko sariya de kun ma yamaruya di hali sisan sabu ko a ma kɛ baarakɛlaw yɛrɛ dama n'o ye syndicats ye olu kun bɛn tɛ a ko la nka nafolo in a bilala u ka bolo kan foyi t'u ni nafolo in cɛ bilen min ye Banjugu Dante ye ale min ye kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa ye maison de la presse ɲɛmaa don limanaw a ko n'an m'an janto n'an m'an farati ko bɛɛ bɛ ka kule ko an ka jamana kɔnɔ yan ko marifaw bɛ maaw bolo ko nka ale Banjugu Dante ka hakilila ye min ye o ye k'a fɔ san 5 natɔ in na n'an m'an janto kunnafoni siraw bɛ ka caya ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na n'an m'an janto k'o fana y'a damana kojugu de ko maa si bolo tɛ se ka min kunbɛn don nataw la info matin de ye nin kuma fɔ limanaw an bɛna o fana lakali aw ye sisan a yanni an ka se nin bɛɛ ma an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant kuma na fasiri in ka kuma fila b'a kɔnɔna la limanaw an y'a yira u la kuma daminɛ la k'a fɔ l'indépendant ko Mali sariya sunba ayiwa yɔrɔ baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban maaw sugandira k'a fɔ u ka a sɛbɛn ka bigi ta ka sɛbɛnni kura ta ka o kɛ walasa sariya sunba bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye ministre kɔrɔ min filɛ nin ni ayiwa a ye ministre kan ka jamana kɔnɔ yan k'a daminɛ san 2000 ka n'a bila san 2002 la n'o ye Maka Musa Sisoko ye ayiwa ale y'i hakilila fɔ sariya sunba in a dilaliko la
a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ye décret dɔ ta ka jɛkulu dɔ bila sen kan n'o ye commission dɔ ye min bɛna sariya sunba kura in k'u sigi a kunna ka sɛbɛn kura ye Maga Musa Sisoko y'a jira k'a fɔ constitution min filɛ n'a bɛna bila sen kan tiɲɛ don ko a fan dɔw bɛ yen olu bɛ se ka yɛlɛma o ye tiɲɛ ye o bɛ se ka kɛ ko nka ka sariya sunba min b'an bolo nin ye n'a taara ayiwa 92 san 1992 wulikajɔw tɛmɛnen kɔfɛ conférence nationale kɔfɛ ayiwa Maga Musa Sisoko y'a jira k'a fɔ o tɛ ko ye ko min bɛ yen n'a ayiwa a bɛ se ka kɛ sababa ye dɛ ale kɔni ka fɔ la sabu ko bi bi in na a waati tɛ nin ye wa jamana yɛrɛ ma cɛ tɛ yen muso tɛ yen k'a fɔ de ko e bɛ se ka sariya sunba kura sigi Mali kɔnɔna la yan nɔ o sariya sunba kura o bɛna kɛ fanga fasugu jumɛn ye o sariya sunba kura mun bɛna bɔ o kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka ayiwa taabolo sɔrɔ o kɔnɔna la kuntilenna sɔrɔ o kɔnɔna la cogo di Maga Musa Sisoko ka kuma la a ko n'i ye jateminɛ kɛ ko sariya sunba in nin t'a laɲini ye k'a falen ko fɔlɔ o yɛrɛ tun tɛ k'a fɔ ko ka sariya sunba kura sɛbɛn ko nka laɲini min kɛra k'a fɔ ko ka sariya sunba sariya dɔw b'a kɔnɔ ka olu falen o ye dɔrɔn k'a kɔnɔna falen o tɛ k'a fɔ ko k'a bɔ yen ka na ni kura ye dɛ ko o yɛrɛ o ɲɛ ma se ka sɔrɔ o kuma tɛ k'a fɔ ko e bɛ na ni sariya sunba kura ye an ka jamana kɔnɔna la yan ayiwa Maga Musa Sisoko ka kuma la ko nin kɔni ye wale de ye jamana furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ waleya min na a bɛ taa wolo ko wɛrɛ la ayiwa politikimaw olu tɛna jɛn ni min ye sabu ko politikimaw de kan ka wele i mana k'olu sigi nin ko da la ka se ka ayiwa constitution 25 février 1992 ka a baara kɛ n'a ma ɲɛ ko o baara yɛrɛ sen tɛ ka kɛ hali politikimaw da don t'a la Adema PJ a tɔnden de ye nin cɛ in ye n'o ye Maga Musa Sisoko ye a y'a jira k'a fɔ ko politikimaw man ka sigi k'u bolo da u sen kan ka nin baara in kɛtɔ lajɛ sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Mali sariya sunba kulonkɛ tɛ a bɛ n'a fɔ jamana ka wolosɛbɛn de n'a fɔra k'a fɔ ko u bɛna a yɛrɛ ka fɔ la ko maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni ayiwa a dɔnniyaba t'u la a ka fɔ la dɛ ko olu de bɛn'u sigi k'u bɛ sariya sunba sɛbɛn ko kura jamana ko Maga Musa Sisoko tiɲɛna nin tɛna kɛ ko bɛnta ye wa ko politikimaw man k'u sigi ka nin ko lajɛ kunnafoni filɛ l'indépendant ka kuma don jamana ale l'indépendant kelen in ka kuma la ko conseil national de transition n'o ye CNT ayiwa ale ye sigi dɔ kɛ kunungo n'o y'u ka session ye session in kɔnɔna la u ye sariya caman de ta olu la sariya minnu bɛ yen ni maaw hakili tora o la jamana o ye k'a fɔ ayiwa an ka jamana kɔnɔ yan sanfɛ kalanso n'o ye universitéw ye dɔ bɛna fara a hakɛ kan o la a jarala k'a fɔ CNT maaw maa 100 ni maa 7 olu kɔni sɔnna a ma k'a fɔ ko ayiwa an ka marabolo minnu bɛ yen n'o ye Tombouctou Sikaso ani Gao ye ayiwa ko sanfɛ kalansow bɛna jɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye Sikaso ye ale sanfɛ kalanso in jamana ale bɛna kɛ sanfɛ kalanso min n'u kama ko école supérieure polytechnique ani faculté 6 o bɛna k'a kɔnɔ institut o 5 o bɛna k'a kɔnɔna la ani yɔrɔ min bɛ yen n'o ye télé enseignement ye o fana bɛna k'a kɔnɔna la ani kalan baaradege kalanyɔrɔw fo ka taa se livre n k'a fɔ gafew bɛ mara yɔrɔ min na n'o ye ayiwa bibliothèque ye o fana bɛna dilan a yɔrɔ kofɔlen in na a jarala k'a fɔ Sikaso ta limanaw n'a ma ɲɛ ko a bɛ dilan ko nafolo min kan ka don a la ayiwa a bɛ taa se miliyari 120 ma k'a daminɛ san 2022 in na fo ka taa bila san 2030 la baara in bɛ kɛ o kɔnɔna la min ye Tombouctou ta ye limanaw a jarala k'a fɔ Tombouctou ta nafolo min fana bɛna don o la o bɛ taa miliyari 41 ani murumuru 7 a jarala k'a fɔ o fana baara o bɛ daminɛ san 2022 in na ka taa bila san 2030 la o fana a jarala k'a fɔ ko faculté 2 o bɛna k'a kɔnɔna la institut o 3 bɛna kɛ o fana kɔnɔna la olu yɛrɛ tɔgɔ bɛna da min ye Ahmed Baba Tombouctou yɔrɔ Tombouctou yɛrɛ a jarala k'a fɔ kalanyɔrɔ dɔw bɛ yen minnu ye an ka laadala kalansow ye olu tɔgɔ dan bɛ Ahmed Baba la ka ban min ye nin université in fana ye o tɔgɔ bɛna taa da Ahmed Baba la o mana bɔ yen nɔ Gao ta limanaw a jarala k'a fɔ Gao ko faculté 4 bɛna dilan o kɔnɔna la minnu bɛ yen ni licence master doctorat ayiwa minnu ye jɔnjɔn ye minnu bɛna kalan o yɔrɔw fana kɔnɔna la ye a jarala k'a fɔ miliyari 41 ani murumuru 2 o fana bɛna don o da fɛ o fana baara o bɛ tali kɛ san 2022 in ka taa bila san 2030 la a jarala k'a fɔ n'i ye nin bɛɛ lajɛ limanaw ko san 20 ɲɔgɔnna ayiwa ni kalanso belebeleba
saba in a bɛna dilan o de kɔnɔna la a nafolo bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ se miliyari 200 ayiwa ɲɔgɔnna de ma CNT maaw u sɔnna o ma kunungo bɛn kɛra o kan min ye sariya wɛrɛ ye minisiri min bɛ yen n'o ye Amadu Keyita ale de bɛ sanfɛ kalanso kunna ale de tun bɛ ka o sariya in lafasa sariya wɛrɛ bɛ yen min taara an ka farikolo ɲɛnajɛ ko la jamana o conseil national de transition maaw y'u bolo wuli o fana na a jɛla k'a fɔ maa 100 ni maa 9 olu fana sɔnna o sariya in ma minisiri min bɛ yen n'o b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer ale fana taara o de sariya in lafasa jamana o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko ayiwa an ka jamana kɔnɔna la yan ayiwa min ye farikolo ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye jamanaw maaw bɛ taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ani ayiwa soboli yɔrɔ belebeleba dɔ n'u kama champ hippique o fana bɛna dilan ayiwa soboli kɛnɛba min filɛ nin Bamakɔ dugu cɛmancɛ la ayiwa ko soboli kɛnɛ bɛna kurakuraya ani fana ayiwa ni jateminɛ kɛ min ye pionniers ye pionniers olu fana ka palais kura o bɛna dilan a yɔrɔ kofɔlen in na a yala k'a fɔ soboli kɛnɛba min filɛ nin Bamakɔ yan nɔ a bɛ se hectare a bonya hectare 28 ani ayiwa santiare 63 ani min bɛ tali kɛ palais pionnier o bɛna dilan a yɔrɔ kofɔlen in na o bɛna dilan hectare 3 ɲɔgɔnna kan Maɲanbugukaw fɛ yen nɔ jamanaw nin de ye sariyaw ye CNT maaw y'u sɔnna minnu ma kunungo ko nka bi yɛrɛ sigikafɔ bɛ to senna CNT in kɔnɔna la ko sariya min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka kalata sariya sunba la n'u kama loi électorale ayiwa CNT maaw u bɛna sigi kɛ o kunna bi walasa k'o fana ko fɛsɛfɛsɛ kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen l'essor ale bɛ yan jamanaw l'essor kumana l'essor y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka taa sankaw fɛ yen jamanaw san kunungo laada min bɛ yen n'o bɛ kɛ san o san laada in a ma tiɲɛ ɲinan y'a san 600 jamanaw ani san 22 ye jamanaw mɛnna dɛ ayiwa ko sankɛmɔ o de bɛ kɛ sankaw fɛ san o san a jala k'a fɔ nin ye tamasiyɛn min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka malidenw fara ɲɔgɔn kan hinɛ ni makari ani an ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan jamanaw ayiwa sankaw fɛ yen nɔ nin baara in a sigira sen kan yen nɔ a bɛ san 622 bɔ o de baara bɛ sen na ɲinan ta in a jala k'a fɔ baara in ayiwa ba donna la ɲinan kosɛbɛ sabu ko baara in ɲɛmɔgɔya tun bɛ gouvernement ɲɛmaa bolo n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ɲinan sankɛmɔ yɛrɛ bilala hukumu kɔnɔna la o ye k'a fɔ sankɛmɔ ka kɛ sababu ye jamanadenw ka u bolo di ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnya bɛn ni keleya o ka se ka sabati ayiwa jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a jala k'a fɔ an y'a fɔ ten sankɛmɔ jamanaw san 622 san o san laada a ma wuli ayiwa fɛn fɛn kan ka kɛ a ko siratigɛ la o ma wuli a jala k'a fɔ premier ministre a n'a ministre damadɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan premier ministre yɛrɛ tun bɛ ka ayiwa jamanakuntigi de nɔna bila colonel Asimi Goyita nin kɛnɛ in kan yen nɔ ani ka taa se Seko ni Dɔnko o fangabolo Andogoli Gindo ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ ka taa se ayiwa san yɛrɛ dugutigiw a n'a maires n'a dugu ɲɛmaaw laadalatigiw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ayiwa nin ko in kɛnɛ kan docteur Choguel Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ye jamanaw ale de ye baara in dayɛlɛ fɔlɔ yanni sira ka di maaw ma u ka mɔni daminɛ ayiwa kɔba in kɔnɔna la Choguel Kokala Mayiga ka kuma la a ko Mali seko n'a dɔnko jamanaw o kɛra sababu ye ka jamana in k'a bonya k'a bila minɛn kɔnɔna la minɛn min bɛ yen n'a ayiwa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ bonya an ka hɔrɔnya n'an ka danbe ani yɛrɛdɔn jamanaw n'i ye Mali seko n'a dɔnko sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn o de la sankɛmɔ yɛrɛ ko san 2019 min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don seko ni dɔnko ma u k'a ma UNESCO ale ye sankɛmɔ ta ka kɛ fɛn min bɛ yen n'a a bɛ kɔlɔsi cogo min na foyi kana n'a sɔrɔ u k'a ma ko patrimoine culturel immatériel o la sa docteur Choguel Kokala Mayiga ko o tɛ gansan ye ko sankɛmɔ min filɛ nin ye i n'a fɔ seko ni dɔnko fɛn b'an ka jamana kɔnɔna la yan jamanakuntigi yɛrɛ y'o kuma fɔ a ko n'i y'a ye Mali bilama ayiwa anw ye jamana min bɛ yen ni kodɔn jamana don a mɛnna a ko an ka seko n'an ka dɔnko de ye an bila o sira kan wa sankɛmɔ in fana ye o sira dɔ de ye a jala k'a fɔ ayiwa kunungo sankɛmɔ baaraw kɔni dayɛlɛla jamana a kɛra sababu ye san 100 caman baaraw ayiwa dɔ farala o fana ka kunungo premier ministre kɔni ye foli di min ye sankaw ma minnu y'u bolo dayɛlɛ ka délégation ba in kunbɛn a ye foli di sankaw fana ma k'u ka dugawu kɛ furanjɛla fanga in jamana furanjɛla fanga min filɛ nin n'a a bɛ ka ba don ayiwa min ye an ka danbe n'an ka hɔrɔnya ni an bɛ se ka yɛrɛ ta boloda cogo min na ayiwa premier ministre Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko dugawu ka kɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye walasa u bɛ baara min na
baara in ka se ka ɲɛ u bolo don nataw la min ye sangaw fana caman de nisɔndiya kɛ ka premier ministre kunbɛn o la sira sɔrɔla ka di maaw ma min ye kɔba in ye limanaw bɛɛ de firila a ka jɛgɛ min b'a kɔnɔna la ka se ka o minɛ nka yan'a ka kɛ limanaw laadaw o latilenna o ye ayiwa yɔrɔ kɔba in limanaw sigifɛnw b'a da la olu ka laadaw latilenna u ka sɔrɔ ka sira di maaw ma o mana bɔ yen limanaw min ye kunungo juin kalo tile 16 ye o bɛnna don kɛrɛnkɛrɛnnen ma min ɲɛsinnen don farafinna denmisɛnnin fitininw olu ka hakɛw olu ladilanni ma a jala k'a fɔ tiɲɛ don ɲɛtaga kɔni bɛ kow la nka halisa denmisɛnninw ka hakɛ a tora a ka lajɛ denmisɛnninw ka hakɛw ka segin u ma dɔ ye jumɛn ye denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen n'u b'u don furu joonaw la denmisɛnnin fitinin minnu fana bɛ yen ni ayiwa waleyaw bɛ ta ka ɲɛsin u ma maaw ka hakɛ to i n'a fɔ bolokeliw n'a ɲɔgɔnnaw ani ayiwa bamanciw ka walejugu minnu bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma baara min na a koromokarila kunungo a jala k'a fɔ baara in yɛrɛ n'i ye ko ye limanaw i b'a sɔrɔ misali taara ko dɔ de kan walima a sababu bɔra ko dɔ la juin kalo tile 16 k'a kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin farafinna denmisɛnninw ma ni maaw hakili b'a la juin kalo tile 16 dɔ san 1976 Soweto limanaw Sud Afrique jamana la a jala k'a fɔ denmisɛnninw de wulila k'u ka hakɛ ɲini o hakɛ ɲini de taara wolo limanaw denmisɛnninw bɔnɛni la u ni na denmisɛnnin caman ba ayiwa min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba yɛrɛ ye ale y'a ɲini sa farafinna yɛrɛ kɔnɔna la yan ko ka nin don in ta k'a di farafinna denmisɛnnin fitininw ma a don na u ka hakɛw bi ɲini a don na fana denmisɛnnin yɛrɛ kan ka bila minɛn min kɔnɔna la ayiwa o kuma na fɔ o de la minisiri min bɛ yen n'ale bɛ den ni denbaya ni denmisɛnninw kunna min ye Wadije Funɛ Kulubali ye ale tun bɛ Cité des enfants na kunun ka taa se madame Sidibe Dedew Usman ale min fana bɛ ayiwa an ka kalanko kunna denmisɛnninw ka kalanko ale fana tun bɛ kɛnɛ ka ye a jala k'a fɔ ɲinanta in bilala hakilila min kɔnɔna la o ye ko ka waleyaw kɛlɛ waleya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ dankari ye denmisɛnninw ka hakɛ la a ko UNICEF yɛrɛ ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan a ɲɛmɔgɔ n'o ye Andrea Bertner ale ka kuma la ko k'a daminɛ san 2013 la ka na bila an bɛ don min na ko bi ko dugu 1,132 Mali la yan nɔ olu de sɔnna k'u kɔdon min ye denmisɛnnin fitininw ka musomaninw ka bolokoli olu de banna a ma o yɛrɛ kɛra bɛnkanw ye bɛnkan minnu kɛra bolonɔbila sɛbɛnw ye an bɛ waati min na ko sisan limanaw a jala k'a fɔ minisiri yɛrɛ ka kuma la madame Kulubali Wadije ale ko jamana ɲɛmɔgɔw ye waleya caman de ta kabi san 2014 fo ka n'a bila bi la o dɔw bɛ tali kɛ denmisɛnninw bɛ bila u ka hakɛw kɔnɔna la furu joonaw ni denmisɛnninw k'u bila baara la baara kolo girinw o n'a ɲɔgɔnna caman sabu Mali yɛrɛ y'i bolonɔ bila sɛbɛnw na n'o ye charte africaine des droits de l'homme min ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka hakɛw ma o b'a jira k'a fɔ Mali jagoyalen don cogo bɛɛ lajɛlen la ayiwa denmisɛnnin fitininw bɛ tɔɔrɔ cogo o cogo la a n'a ka hakɛ a n'a kan ka min kɛ ayiwa jamana in sɔnna o ma madame Funɛ Wadije y'a jira k'a fɔ ɲɛtagaw kɛra a ko la ko nka hali sisan limanaw gɛlɛya dɔw bɛ yen o ye k'a fɔ Mali la yan bamanci wale bɛ an ka jamana kɔnɔ yan a mɛnna a kɛra sababu ye denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la u tɛ kalanna wa u bɛ lahalaw la lahala minnu bɛ yen ni u tɛ u ka hakɛ yɛrɛ ko fɔ o y'a la gɛlɛya dɔw ye ko nka hali sisan jamana ɲɛmɔgɔw n'u dɛmɛbaaw olu de bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ayiwa nin baara ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin sɔrɔ l'essor ale kɔnɔ o mana bɔ yen les échos welewele bɛ yan nɔ a kumana ECHO kumana limanaw ECHO y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko baara dɔ bɛ yen min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ Bamako n'a lamini o bɛ se ka dilan cogo min na ɲɛtaga bɛ se ka sabati u ko baara in de ma ko Grand Bamako 2022 limanaw min ye maire minnu bɛ Bamako yan commune 6 in bɛɛ lajɛlen ani Bamako n'a lamini a jala k'a fɔ o maires bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u ka hakilila laraw ye walasa min ye Bamako dugu kɔnɔna a bɛ se ka ɲɛda ɲuman sɔrɔ Bamako yɛrɛ dafɛla duguw bɛ se ka ɲɛda ɲuman sɔrɔ cogo min na o de la nin tago fɔlɔ u k'a ma ko première session ordinaire du Grand Bamako o sera ka kɛ kunungo alamisa maire du district la Bamako yan nɔ a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun bɛ Adama Sangare bolo ale min ye Bamako maire ba ye ko laɲini fila de bɛ ko in kɔnɔ o de ye ka maireu yɛrɛ bila u ka hakɛ dɔ kɔnɔna la hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnen hakɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye maireu bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa u ka sigidaw la cogo min na n'o tɛ Adama Sangare ka fɔ la ko tiɲɛ don gɛlɛya dɔw bɛ olu ka bi gɛlɛya in min n'a kɛmɛ ka u ka baaraw sen sumaya kosɛbɛ gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye a ko maireu bilama
limana u danaya tu ni u ka sigida maaw cɛ maire bilama a bɛ san damadɔ bɔ sisan n'a fɔra yɛrɛ ko i bɛ kɛ maire ye walima i bɛ kɛ collectivité ɲɛmaa ye limana gɛlɛya b'a la dɛ sabu jamanadenw yɛrɛ kɛn bɛ ka danaya min bɔ maire ka bi o de kɛn bɛ sababu ye hali n'a fɔra k'a fɔ i b'i kanbɔ maire nɔfɛ limana ko baara b'a la Adama Sangare ko o tɛ fɛn cɛ ɲuman ye a ko o baara in bɛ se ka sabati cogo min na min ye bɛɛjɛ fanga ye o de kɛra sababu ye kalata ani bolo wuli k'a fɔ an bɛ karisa fɛ karisa a ka kɛ an ka ɲɛmaa ye n'a ma ɲɛ ko bɛɛjɛ fanga y'o yamaruya a ka kan bi danaya ka sabati min ye maire lakaw o n'u ka maradenw ni ɲɔgɔn cɛ o de la Grand Bamako min filɛ nin ye hakilila nana nin de senfɛ ko ka se ka maires bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Bamako kɔnɔna la a n'a dafɛ dugu kabi san 2021 février kalo la ko jɛkulu dɔ bilala sen kan walasa ka se ka hakililaw miiri hakilila minnu bɛ se ka kɛ sababu ye maires fɔlɔ olu ka bila hakɛ dɔ kɔnɔna la hakɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye kangari bɛ da u ye k'a f'u ɲɛna ayiwa n'i kɛra maire ye baara min ni baara min filɛ nin sira bɛ yir'i la k'a fɔ i ka taa nin sira kan walasa i n'i ka sigida maaw a ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ wa ɲɛtaga yɛrɛ bɛ se ka sabati i ka sigida la cogo min na o ye fɔlɔ ye ani filanan ye min ye k'a fɔ maires danaya ka tɛmɛ u n'u ka sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin baara in jamana k'a bɛ daminɛ san 2021 na ayiwa ni a sera ka ɲɛ sɔrɔ yanni san 2030 cɛ baara minnu kalifalen don u la u ye hakilila min ta ka se ka ɲɛ sɔrɔ min ye ko conseil des collectivités ɲɛmaa danga filanan Amadou Kiso Sise ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka ye ale ye ɲɛfɔli caman kɛ Grand Bamako in taasira la a y'a jira k'a fɔ Bamako commune 6 bɛɛ lajɛlen ka fara a dafɛ duguw kan ko u nana u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ko la walasa baara boloda fɛn fɛn bɛ yen n'o ye projet de développement ye olu ka se ka sigi sen kan n'o tɛ ko bi na Bamako min ye faaba ye tiɲɛ na Bamako yɛrɛ tɛ se ka lajɛ ka sababu kɛ ko a fɔ ko maire bɛ yan nka baara foyi tɛ ka kɛ jamana o de ye jateminɛ yɛrɛ kunnafoni filɛ nin les échos welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a kun cɛ ni fasidi sɛbɛn min ye u k'a ma ko info matin jamana info matin y'a jira k'a fɔ ko min ye sariya ye ko ale sɔnna k'i bolo wuli ka bɔ nafolo kan nafolo min bɛ yen n'o ye kɔma taxi baarakɛlaw ka hakɛ ye walasa a bɛ waati jan bɔ kɔma taxi baarakɛla minnu bɛ yen ni olu bolo bɔlen don baara la a bɛ waati jan bɔ nka u ka sara y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don an ka jamana kɔnɔ yan k'a fɔ ko marifaw bɛ maaw bolo ayiwa maaw bɛ ka tiɲɛni kɛ ni marifaw ye k'a sɔrɔ u ma yamaruya n'a ye ko nka fɛn wɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ jamana min ka tiɲɛni fanga ka bon n'an m'an janto san 5 natɔ min filɛ nin ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli ka u jɔ jamana walasa kunnafoni sira bi ka caya Mali kɔnɔna la yan min kan ka dayɛlɛ o b'a dayɛlɛ min man ka dayɛlɛ o b'a dayɛlɛ jamana min kan ka kuma o bɛ kuma min yɛrɛ man ka kuma o bɛ kuma min kan ka sɛbɛnni kɛ o bɛ sɛbɛnni kɛ jamana bɛɛ bɛ ka yɛrɛ sago de kɛ bi Banjugu Dante ko n'a ma ɲɛ ko ayiwa a ma taa sira caman fɛ dɛ a ko a bɛ tiɲɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'a lajɛ kunnafoni bunakun kan u ka waleya dɔw ta walasa kunnafoni sira Mali kɔnɔna la yan a bɛ se ka sanuya cogo min na n'o tɛ an filɛ cogo min na tan n'an tora tan ko san 5 jamana kunnafoni siraw yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka jamana in k'a bila gɛlɛya dɔ kɔnɔ ayiwa ala k'an kisi o ma dɛ jamana a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la info matin an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafew mana bɔ an n'u lakali aw ye ladira kɔnɔna la o tuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ